Marifa bɛ mɔgɔ minnu bolo waleya min bɛ ta k'u ka hakɛw k'olu makaran o ye layidu ye jamana ɲɛmɔgɔ sugantilen ye mun ta ni a ko a tɛna yira a kɛli la. Ne ka fanga tako sarati filanan na an bɛna Biden ye waleya fɛn fɛn ta ni a bɛ dankari jamana ka sigikan sariya kisɛ filanan yɛlɛmali ko la a bɛɛ wuli ka bɔ yen. Dankarili ninnu a teliyara wa a juguyara. N b'a daminɛ wagati min na miniti min na Biden bɛ bɔ faamayaso jɛman kɔnɔna la. A ka ca ni mɔgɔ 47 minnu fagara marifa fɛ san 2023 jate dɔ la cakɛda minnu bɛ kɔlɔsili ani banaw kunbɛli la olu ka jate la. Jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ale ye waleya dɔw bila sen kan hakili jagabɔlaw ka kuma la olu ko o bɛ sɔn ka dɔ bɔ nin ko la. I n'a fɔ Jen Polieskonis ni ale ye u ka politiki o ɲɛmɔgɔ ye John Hopkins olu ka cakɛda mun bɛ fɛrɛ ɲinina marifa balawu koɲa la. A ye a kumakan di Skype fɛ. Ni ye American Rescue Plan ale ka nafolo de mun kun dabɔlen don ka kokɔrɔmadoli kɛ ka ɲɛsin balawu ma sigida kɔnɔna la. Biden ka fanga a y'a kologiriya ni ATF ye ani FBI fana ye sariya don a ko fana kɔnɔna la. Mɔgɔ minnu fana bɛ marifa tali o hakɛw k'olu makaran ko ni waleya ninnu a bɛ dankari olu ka hakɛ la ni o ye ka marifa ta i n'a fɔ mun yamaruyalen don jamana ka sigikan o sariya kisɛ yɛlɛmani filanan fɛ u dalen don a la k'a fɔ ko Trump bɛna ninnu wuli ka bɔ yen. An dalen t'a la k'a fɔ ko a bɛna mɔgɔw ka lakana sabati u ye fɛn fɛn kɛ o ye ka dankari jamana sigikan ale sariya kisɛ filanan yɛlɛmali koɲa kan ni ale bɛ yamaruya di jamanaden ma i ka marifa ta k'i yɛrɛ lakana. A kokɔrɔmadɔbagaw u kɔrɔtɔlenba de don Trump a ka se ka n'a ka layidu tɛmɛ ni o ye ka sariya ta mun b'a to marifa tali sariya k'a bolonɔ bila o la. Ni sariya in a bɛna to minnu fana bɛ yen ni marifa bɛ u bolo yamaruya sɛbɛn ka d'u ma Ameriki jamana 50 a kɔnɔna la ni u ka marifa tali sɛbɛnfura ye. I mana tɛmɛ ni jamana fɛn fɛn kɔnɔna la n'i y'u ka sariya ta k'a lajɛ maramafɛn ko kan i b'a ye k'a fɔ ko yamaruya t'i bolo ka maramafɛn ta a dugu dɔw kɔnɔna la. O kosɔn an bɛ fɛ k'o ɲɔgɔnna fana ye foroba farankan jamana ale yɛrɛ fanfɛla fana na. Camden ni ale ye Frank Simorelli ale den ye ni ale fana tun hakili wasi tun b'a la fɔlɔ ale sara dɔgɔkun damadɔ marifa cilen a la san 2022 marifa mun ni a sanna sariya sira yɛrɛ kan. Simorelli ale kɔni sago ye k'a fɔ ko lakana minɛnw kan ka ta maramafɛnko la i n'a fɔ sɛgɛsɛgɛli giriman ka kɛ k'a dɔn i ye mɔgɔ min ye olu waleya ninnu ka to senna ali Trump ka fanga o kɔrɔla la. You know, if a mom or dad wants to keep a gun in the house for protection. Aw b'a dɔn ni ba walima fa bɛɛ maramafɛn mara so kɔnɔna la yasa k'a yɛrɛ makaran baasi fosi t'o la ne bolo. Gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o ye n'i ka hakɛ ka maramafɛn ta o bɛ dankari ne ka maramafɛn marali la ne ka so o kɔfɛla la. To keep a gun out of my house. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka bɔ Pew Research olu y'a yira k'a fɔ ko fan fila bɛɛ bɛ kokɔrɔmadoli kɛ jamanadenw fanfɛla la yasa mɔgɔ minnu bɛ yen ni hakili wasi bana b'u la olu kana se ka maramafɛn sɔrɔ u bolo la. Nka Amerikanw kɔni tilannen don kosɛbɛ nin babu in kan. A fanba y'a yira k'a fɔ ko politiki siraw kan ka bila sen kan maramafɛnko la.